Sirantolontan bunagun kan Mali sirantolantana Yves Bissouma n'a bɛ ntolantan anglais jamana kan Premier League la u ka tɔnna min tɔgɔ Tottenham ye kasara sɔrɔ sibiri tɛmɛnen sufɛ ka dugu jɛ kari la ka da kan binganikɛlaw ye a ka montre min sɔngɔ bɛ taa i jɔ euro wari 300 la k'o bosi a la jagoya la a kɛra kan dugu la Faransi jamana kan kunnafoni don min sɔrɔla AFP yɔrɔ Faransi polisilakaw ye min di sirantolantana Yves Bissouma min si bi t'i jɔ san 17 la tun bɛ dunajigiso ɲuman dɔ la kan nanatɔla tun don a n'a terimuso ka bɔ a ka ciw la sɔgɔmada fɛ nɛgɛ 4 waati karidon kunnafoni don min dira kunnafoni gafe Nice Matin ka kunnafoniyaw la Bissouma n'a terimuso k'u to u ka mobili kɔnɔ u ka dunajigiso da la cɛ 2 n'u ɲɛdaw tun datugulen don n'an ko an kagule u ye binkani wale ta ka ɲɛsin u ma Yves Bissouma y'a laɲini ka boli ka taa dunajigiso kɔnɔna na nka o bɛna ta a ma kisi binganikɛlaw ye sisijugu fiyɛ n'an ko gaz lacrymogène ka sɔrɔ k'a ka monturu bosi a la ka boli n'a ye AFP ka kunnafoniyaw la Yves Bissouma ka avocat n'o y'a ka sɔrɔnadobaga ye maître Bastien Kerr ma sɔn ka kuma fɔlɔ ka da kan a y'a yira ko sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na minnu bɛna waleya Faransi polisilakaw fɛ VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ Siaka Traoré kala seli don